sɔnna nin kɛ ne la ala ala Action. Je peux témoigner, elle n'est pas baissée par... Ah d'accord, problème t'a la. I n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, an bɛ tila ka taa jinɛtigi fɛ yen. Ayi ale ka ko ye tile kelen de koyi. N'an taara fɛ bi ne y'i tɛgɛ d'a kan ka ban i b'i da k'i hakili latigɛ. N'a ka di kana duman yɛrɛ fɔ a ye. A tɛ taa kɔ fɔ a tɛ taa ba kɔ. A bɛ to i kelen de bolo. Wa baara in tɛ wa? Chèque b'i ta. A bɛ dɔ fara i jɔyɔrɔ kan. A fɔ ne y'a f'i ye. cɛ ne ɲɛ bɛ nin kɔnɔ parce que ne yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ ne ye miiri karamɔgɔ yɛrɛ ye fɛn o fɛn fɔ quoi hali janfa ko ni fɛn ninnu quoi An y'a fɔ a fɔcogo la koyi. n y'a bɛɛ I m'a ye saraka minnu fɔ a sɔrɔ cogo t'an bolo. O de kama ne fana y'a fɔ ye n k'an k'a fɔ a ye k'a jigin a taa ɲɛ. A yɛrɛ bɛ se ka saraka ninnu bɔ cogo min na a k'u bɔ ten. O de kama a ye wari in bɔ. Ɔ n'a ma ɲɛ ko wari in sɔrɔla e m'a fɔ k'a dafalen don. awɔ dafalen don jɛ ni ye moto in feere wari ni mun bɛ n bolo n y'o fara a kan dɔrɔn voilà O ka ɲi o ka ɲi. An tɛ taa a d'a ma ou bien. bon a ko bɛ de bolo komi ne kun y'i wele k'a fɔ k'i ka t'i sigi An ka teko in to yen o ye nanfila ye. N'an bɔra i b'a di an yɛrɛ b'a compter k'a lajɛ fɔlɔ. I y'a faamu. Den ka so dun yɔrɔ la. ko ninnu filɛ nin ye a ko ma nɔgɔ dɛ et puis n yɛrɛ ɲinɛna ka fɛn dɔ f'i ɲɛna i b'a dɔn ko Fifi ko k'ale terimuso dɔ ka anniversaire dɔ bɛ yen wa muso ne yɛrɛ tɛ fɛ ka taga yɛrɛ walahi ne tɛ fɛ ka taga walahi a ye ne fari faga yɛrɛ de pepu walahi o anniversaire ye bi de bon ne yɛrɛ ma hali temps d'a ma yɛrɛ k'olu kuma ninnu lamɛn parce que a ye nkalon ne ma fana k'a ye nkalon dɔw tigɛ a ma tiɲɛ fɔ ne ɲɛna donc ne dimina dɔrɔn ne yɛrɛ wulila ka don so kɔnɔ très bien ni opportunité de y'i bolo walasa i ka se ka bɔ Fifi ka gundo dɔw kalama i y'a faamu wa i b'a unhun n'a minɛ a bolo a k'a don f'i ye k'a daminɛ waati f'i ye a bɛ ban waati min na k'o bɛɛ lajɛlen f'i ye n'aw f'i ye waati min na kɔfɛ i bɛna bɔ a ni san cɛ ko ci dɔ cunni kan k'i tɛna se ka taa k'a ka débrouiller a yɛrɛ ye donc n'a taara sisan déjà e ye yɔrɔ dɔn e y'a daminɛ heure dɔ i y'a ban heure dɔ i bɛ taa suruku bɛlɛn de cɛ n ka cɛ i kunkolo ka ɲi dɛ kuma maa de bɛ se ka nin kalanba kɛ k'i kunkolo ma ɲi wa n'i y'a bɛlɛn i bɛna bɔ tiɲɛ kalama n'o y'a sɔrɔ ni maa wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ walima ni bɛnkan ma ni maa wɛrɛ cɛ i tɛna bɔ kalama e cɛ mɛ ni nin ko in jɔra Fifi la cɛ a bɛ kɛ jahadi ye a ma dɛ an ka dugawu kɛ a kana jɔ a la o de ka gɛlɛn i y'a faamu fɛn in dafalen b'i kun cɛ a bɛ ne kɛmɛ don tan o tuma an ka taa
Donc, madame, bita no bara. Ama kete. Hey. La rose. Koroke. Chap chugudi. Chagira fumaire. Wallahi. Ne tun fari man dinadi. Ni ma tan doni di re ma ka reposer bara ma no. Vraiment man no. Ko chugudi. Wallahi ku gausa. Ah. Ko ni mati radi musodo ma ko bana blila. Muso ni. Yena jaga no. Parce que kamele mbay to gumna. Nyebile be ga top modeli le to gumna. Rose anti parani jinati ke fe fo nyakami. Et puis ga top model no. Enta dola do kilo ku ponti de kunu. Kak. Ambe apuchu de fe. Munun ta to kilo go dona to. Sino yere reform na so. Asomona de. Asomona. Dogo. Aka sine comme Murina. Jone invité bi. Wallahi mina kila programme ne. Na gira ko na. Ma yefi no bi. D'accord, problème ta là. Oh, ta ko na la nere be nga photo do sélection. OK, y a pas de problème. Donc à tout à l'heure. Salam alaikum chef. Oh, Soul. Ouais. Ça va? Ça va alhamdulillah. C'est grand kana. Ah ok. Kuri bashite no. Basti. Akadi? Ah akadi doni. Nana kana situation nya fi. Ba fon tunya nya fi téléphone na chugo mina. Ba kalama ko dégradé le no ne. Eh, tu connais ça. Ba do ko minante boutique kono. Commande badi mi no. Antika seka mino soro kadi client ma. D'accord, bien fait. Maintenant, vous voulez dire non, non, clé Mena mena clip la. là. Tu n'as pas de mucharam. Ah, sinon a ko to ni nga nya mi donde. Est-ce que antu te solution ni ka David la segi. Ka David la segi boutique la comme client be kari. Soul. T'es fait que David, moi me coulot. Est-ce qu'il peut faire? Chef suggestion dorone. Suggestion t'es. Ne David la blague joro do team. Effectivement. Ni ti se ka fa iba fo mi mo were bla. Mais c'est ka fa mais c'est. Bon ngana David ko kuma me tuni nklo la. Ya me. Yame. Igam no me. Et ça ou là. Ka commande maintenir ou bien. A be maintenir. Me cla m'appelle que ça non me. Merci beaucoup. C'est dans David. Mais vite dit David. Regardez ça, hein? Voilà, oui. Ah. Voilà, c'est bon, merci beaucoup. J'avais le son. Ah oui. Ah oui, il est bossé, il y a pas de Ah, là c'est bon maintenant, on s'assoit tranquillement. Voilà, la poule là. Toi voilà. Voilà, il t'a cassé les films. Voilà, Tchénigara, mais n'était pas cher pour la salle. Même bon, on a pris des dorés. Mais pourquoi on va faire ça? Ah oui. Alors, ah oui. On est gagné trop. Bon, attends, on va te gâter.
Mamida. Kaffi tere de. Ça va. Ina ka fasela. Don. Mɔgɔ tɛ yan ou bien ne bɛ avance la. Mɔgɔw bɛ sira la ka na. D'accord. E sigi. Kan Mamida. Tu es rechargé la David kan ka wele. Déchargé de. Ok, pas de problème. Chacha. Oui. Programme du manager. O mania. Atwana. Oga. Donc, tu dois jurer de qui dit quand soit yani mo. D'accord. Sudah aku sudah senti klasi dorong. Nah klasi 15 ka dorong mo kala. Yani, amasung. Ne ma fili Fifi ma yan ne fɔ yan so dun ka ca dɛ répondeur désolé Ciao. Sì.
Mais si t'as là, t'as qu'à la tu fais là-bas. C'est bien, voilà. C'est quoi ça? C'est là. D'où t'es reposé là? Il est posé ça. Allô bébé, ça va? Quoi faire? Oh, tu n'y en a pas la cabane. Ah bon? Ah ouais, sinon on est mis à m'éviter là. Ok. Ah, d'accord. Ouais. Bébé, ça va? Quand faut-il? Barabana. Oui. Sisan I bɛ téléphone ta han. I bɛ photo damadɔ ta quoi. Maximum dɔw kɛ I bɛ photo dɔw ta. Eh bébé, photo ko in. A ta dɔrɔn I k'i da de I m'a faamu ko in tɛ kɔnɔ ye min bɛ yen I bɛ bɔ a kalama. A ka tɛmɛ a sisan photo in ta dɔrɔn. Hein?